Atetebugu 759 logements min ye école franco-arabe Kalifa Kassoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛnsaraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1500 ye école franco-arabe Kalifa Kassoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Waati b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen no an na ka aw fo ka koɲuman dɔn k'a fɔ aw bisimila u ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni octobre kalo tile 7 san 2025 bi wula in na kibaruya bakuruba bɛna tali kɛ an ka cɛfini tabaw ka sanfɛ siraw u ye susuli dɔ da bamaciya ni juguya wale tigilamaw kan kɔlɔnjɛba mara kɔnɔna la o masiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko o baara kɛra ni succès ye ko seba sɔrɔla jugu kan ni mara o kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min ka cɛw ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw lapasali ma CNDH u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bamaciya wale tigilamaw bɛ ka gɛlɛya mun ta ka ɲɛsin maa nanama sumalo ma ni o ye population civile ye k'u bɛ o wale kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na wa k'u bɛna damakasi sɛbɛn don yɔrɔ o yɔrɔ n'a kan ka taa yen yaasa ka se ka maaw ka hakɛ burujali min bɛ kɛ ka a kiri CNT maaw olu y'u ka session octobre o baaraw nun donni kɛ kɛnɛ mun n'a kɛra AES jamana ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛba ye bawo AES jamanaw saba wasadenw olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ session in kɛnɛ kan kɛnɛ mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ a dɛlɛri kɛra nisɔndiya ani bɛn ni keleya ye bi octobre kalo tile 7 o ye kɔɔri tɔgɔla donba ye diɲɛ kurukara kɔnɔ an ka jamana ye o donba ye ɲɛnɛmaya ka sanga ni
kɔɔri jɔyɔrɔ mun bɛ an ka ciko fo ka taa se an ka sɔrɔko la ka sanga ni bidɔn ye ninnu de an wulalen na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni misɛn wɛrɛ fara minnu ka marabolo kɔnɔnaw fo ka taa se diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kibaruyaw k'a da kulo kan an b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to an na sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na walawalali kɛ aw ye. An bɛ segin ka foli kurakura k'a di aw ma aw minnu ye an suganti k'a kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye. An b'a daminɛ kanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw ye baara dɔ kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la chef d'état-major général des armées a yira k'a fɔ ko kunungo octobre kalo tile 6 kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ an wolomasiri tabaw ko u ye maŋini juguya wale tigilamaw bamatiya tigilama dɔw ka dagayɔrɔ ka o susu wolomasiri tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw ko olu de ye bamatiya tigilama ninnu u dagayɔrɔ ni u bɛ t'u dogon tu kɔrɔ yɔrɔ mun na kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ wolomasiri tabaw k'u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka lakɔlɔsili kama u ye u ɲɛda ni bamatiya tigilamaw ka so in kan sanfɛ pankulu y'a susu ni ka a daji wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko baara in kɛra ni wasa ye baw laɲini sabatira u ye ŋaniyajugu ninnu bamatiya tigilama ninnu u ye a bɛɛ lajɛlen daji minnu kun kɛmɛ ka taa u ka daga k'a dilan nin yɔrɔ in na k'u ka daga in k'a ci wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko a maa ninnu ka hakilina kun ye k'a ɲini ka basigi tiɲɛ kɛ kɔlɔnjuya sira la ni k'a ɲini ka taa jan da maaw ɲɛ sira fɛ ko u tun bɛ taa u dogoyo tu minnu kɔrɔ ani u bɛ taa u mɛrumɛru daga minnu na o daga belebeleba dɔ cilen filɛ ni kɔlɔnjɛba mara kɔnɔna la ko nin ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka sebaaya dɔ ye sɛgɛsɛgɛli mun na a bɛ ka k'u fɛ kosɛbɛ su ani tile yaasa ka se ka maliden n'a bololafɛn lakanda cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ wolomasiri tabaw u ka baaraw fo wa a b'a ɲini u fɛ halisa u ka to wulikajɔw ni baaraw kɔnɔna la yaasa kalikan mun n'u y'a ta ka maliden n'u bololafɛnw lakana mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ka se ka o baaraw kɛ fo ka se a dan na ko foyi tɛna bɔ u ka galabu kɛnɛya la don o don de dɔ bɛna fara u ka cɛsiri kan yaasa ka se ka maliden n'a bololafɛn lakana an bɛ taa wasabulon kɔnɔ CNT maaw olu y'u ka session d'octobre ko baaraw nun don kunungo octobre kalo tile 6 CNT CICB jabala kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ɲina san ta in walima octobre kalo nun donni u ye tɔmi sigi kosɛbɛ AES ka yɛrɛtigiya kan bawo ni session dayɛlɛli kɛnɛ kan AES wasadenw wasabulon ɲɛmaw nana fara an wasabulon ɲɛma kan ni o bɛ tali kɛ honorable Maliki Jawla yaasa ka se ka na nin baara in kɛ yɛrɛla k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen a kɛra jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga ale ɲɛkɔrɔ ale mun tun bɛ yen fangabulon ni gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wasabulon ka ni octobre baara daminɛ ninnu u ye tɔmi sigi AES kan kosɛbɛ bawo ko AES bɛ ka baara min kɛ bɛɛ ye k'a fɔ wasabulon bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fo ka taa se wasabulon bolofara bɛna sigi AES bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ka an ka wasabulon baaraw k'u kɛɲɛ cogo min na jamana saba in an ye wulikajɔ minnu kɛ ani an ye baara minnu daminɛ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ an ka baaraw coordonner k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka o sɛbɛntiya kɛnɛ in kan burkinakaw ka wasabulon ɲɛma ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se Niger wasabulon ɲɛma Mamadu Aruna Jingare ani fo ka taa se David Lombo ninnu bɛɛ lajɛlen nana fara Maliki Jaw kan yaasa ka se ka nin baara in kɛ honorable Maliki Jaw kɛlen ka kuma ta kɛnɛ in kan a y'a ka nisɔn yɛrɛ bawo a yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ taabolo bɛ cogo min na bi baara minnu bɛ ka kɛ diɲɛ kalanga sɔrɔli ɲɔgɔn na ni o ye diplomasi ye ko a baaraw bɛɛ lajɛlen AES bɛ k'a kɛ ni bolojiɲɔgɔnma ye wa ko bagabagaliw ani gɛlɛya minnu ni maa dɔw bɛ fɛ ka o ta k'o da anw kan k'an ka jamana ɲɛmaa saba ninnu wasabulon maaw bɛɛ lajɛlen ye a faamu
bɛɛ bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa jugu kelen mun n'u o bɛ AES jamanaw la bi wa ko hali jugu kelen mun n'a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na o de ye terrorisme ye o de ye bamaciya wale tigilamaw ye o de ye jafara wale tigilama ninnu ye maa minnu ni olu ye diɲɛ bɛn jugu ye n'u bɛ k'a ɲini ka basigi tiɲɛ lase diɲɛ ma ka se ka o wale in ko k'o kɛlɛ ko AES jamanaw ye bolo di ɲɔgɔn ma wa ko baaraw bɛna kɛ seso in kɔnɔ kɛlɛ fɛɛrɛw ani fo ka taa se AES fintigila ka bolofara kelen mun ni an y'a bila ni ɲɔgɔn cɛ ko force unifiée o ka baaraw bɛɛ lajɛlen ko wulikajɔw bɛna kɛ o kɔnɔ wasadenw bɛna kumaɲɔgɔnw ani sariyaw ta o de kɔnɔna la octobre kalo o daminɛ la wa a yɛrɛ k'a fɔ tuguni n'an bɔra kɛlɛko bunakun kan fɛn mun ye musakako ye san 2026 o budget loi de finance min kan ka ta kɔnɔ ko nin hakilina in o bɛna lawaleya kosɛbɛ ka kumaɲɔgɔnw kɛ n'a ye k'a fɔ k'a bɔgɔra dɔn ni ka hakilina ɲumanw ta yaasa san 2026 san nataw baara mun n'a kan ka kɛ sɔrɔmusoda siraw fɛ yiriwali siraw fɛ Mali jamana hakaja fo ka taa se AES jamana ma ko baara bɛna kɛ o kan kosɛbɛ yaasa ka se ka sɔrɔ yakubaya ka fara kiriko ɲɛtaa kundalajanw ani sira bɛɛ lajɛlen sira caman kɔnɔ ko baaraw bɛna kɛ o kɔnɔna la yaasa wasadenw u jɔyɔrɔ ye mun ye sariya ɲuman tali la jamana yiriwali kama u bɛna o baaraw kɛ fo ka taa se AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ka munafali sira fɛ kibanan bɔrɔ kɔnɔ an bɛ taa CNDH maaw olu ka ɲɛmaayaso u ye cikan bɔ k'a yira k'a fɔ ko damatɛmɛ wale mun n'a bɛ ka taga ɲɛsin population civile ma maa nanama sumalenw u ye damatɛmɛ wale ninnu kɔni cogo sugu bɛɛ lajɛlen na bawo ko n'i ye jateminɛ k'a lajɛ an bɛ waati minɛ ko bi kulu marifatigiw bamaciya wale ni juguya tigilamaw olu de bɛ ka gɛrɛndɛ ta k'a ɲɛsin population bolo tan ma k'a sɔrɔ population minnu maramafɛn t'u bolo foyi t'u bolo u tɛgɛ jɛ ko u bɛ ka taa ɲɛsin olu de ma ka marifatigiw to yen nɔ o population civile mun ni u ka hakɛw dun kan ka lapasa diɲɛ sariya minnu bɛ yen ni o bɛ adamadenya hakɛw lapasa ani fo ka taa se manifinya burujali walew diɲɛ ta a bɛɛ lajɛlen bɛ civili a burujali ka o kɔn maa si man ka se population civile ma bawo ko nin waati in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ bamaciya wale ni juguya tigilama ninnu u dɛsɛra sɔrɔdasiw la u bɛ ka taa u ɲɛsin civile de ma k'a fɔ k'u b'u ta sara population civile la k'a sɔrɔ civiliw tɛgɛntan don foyi tɛ u bolo CNDH yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ o wale kɔn kɔnɔ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na k'u bɛ tila ka mun laɲini jamana ɲɛmaayaso fɛ u bɛ baara mun na u ka dɔ fara u kan u bɛ wulikajɔ mun na population civile ka lakanali ko fintigilakaw de ka baara don k'u b'a laɲini fintigilakaw fɛ k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa population civile bɛ se ka lakana cogo min na ka maaw to u bɛ se k'u ka taamaw kɛ sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen CNDH maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya minnu n'a bɛ ka taga ɲɛsin adamadenya hakɛw ma k'u b'o wale kɔn kosɛbɛ fo kɔni dan ni ka tila k'u ka kɔkɔrɔmadonni ta k'a ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ma ko olu mun bɛ baara la su ni tile yaasa ka se ka maa ŋaniya jugu bamaciya wale tigilamaw papalikɛlaw ka u kɛlɛ ka jamana kɔnɔdenw ka u lakana CNDH ɲɛmaa mun bɛ an bɛ waati min na ko bi farancɛla fanga kɔnɔ ni o ye maître Aissata Fune Tenbeli ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u b'a ɲini fangabolo ɲɛmaa fɛ jamana ɲɛmaaw fɛ fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa manifinya hakɛ kana buruja manifinw ka se ka lakana population civile danga na se ka kɛ o la wa ko olu bɛna taa se kiri bɛɛ lajɛlen ma u kan ka maa burujalikɛla ninnu kulu marifatigiw bamaciya tigilama ninnu minnu bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin population civile ma ni u kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ la kiriko bunakun kan k'u bɛna sɛbɛnfura ta ka taa se a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa kiri ka se ka kɛ damatɛmɛ wale minnu ka ɲɛsin population civile ma a damatɛmɛ walew u ka se ka kiri maa minnu ni olu bɛ a wale kɔnɔ u ka se ka ɲangi i n'a fɔ ɲangini mun ni unu a ka kan CNDH maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen wele ka bɛɛ hakili jigin k'a fɔ adamaden ka hakɛ u ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye bɛɛ kan ka manifinya hakɛw de labato maa si de man ka kɛ sababu ye ka damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin i manifin ɲɔgɔn ma keba an bɛ kɔɔri don na bi diɲɛ kurukara kɔnɔna la ko journée mondiale du coton ni kɔɔri dun fɔra an ka jamana kɔnɔ o ye fɛnba ye bawo cikɛlaw u b'u tɛgɛ nɛmu kosɛbɛ kɔɔri sɛnɛ la kɔɔri sɛnɛ
abe anga wagane ka a yakubaya ka bugun wa be sababu fene cikɛlaw be u mago ɲɛ fɛnw caman san u be yiriwa sɔrɔ ciko bunakun kan ka sanga ni bi octobre kalo tile 7 ye kɔɔri donba a laɲɛnɛmayala ni ka a kumakun kɛ kɔɔri be se ka kɛ an ka diɲɛ kalali ye cogo min na ani an ka ɲɛnɛmayaw ka se ka o dilan cogo min na bawo ko kɔɔri a nafa ka bon kosɛbɛ o de siratigɛla yɛrɛ la k'a fɔ an ka cikɛlaw ani fo ka taa se maa minnu ni olu be bayɛlɛmali ko usine ko bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kɔɔrisɛnɛnaw ka jɛkuluba min bɛ ni o ye compagnie malienne pour le développement des textiles CMDT olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw ka kɛ k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ha ka ja bɛɛ bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na bayɛlɛmalikɛlaw cikɛlaw ani maa fɛn de bɛ kɔɔri ko bunakun kan maa minnu bɛ kɔɔri dɔnni ko bɛɛ ka an bolo de ɲɔgɔn ma n'an farala ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye ka se ka kɔɔri ka a yakubaya kɔɔrisɛnɛnaw bɛ nafa sɔrɔ ka kɔɔri la ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka hakilina minnu kɛ ni o dɔw ye ka kɔɔri bɛ sa nafolo mun na ka dɔ fara kan cikɛlaw ka se ka nafa sɔrɔ fo ka taa se an ka kɔɔri ka donni cogo ka a ɲɛ a bɛ se ka taa feere cogo min na ka musaka sɔrɔ ko jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ minnu kɛ ani baga ni fɛnw ka sɛnɛfɛnw ka o nɔgɔya ka bagaw nɔgɔya cikɛlaw ye u bɛ se k'u ka ci jaabi ɲuman sɔrɔ cogo min na ko nin bɛɛ la b'a to fangaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ kɔɔri nafa ka bon cogo min na an ka jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka a nafa sɔrɔ kɛmɛ namboro la jɛkulu min an ka jamana kɔnɔ ni olu bɛ ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛ ko OCS u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalo 9 kɔnɔ k'u ye ɲɛnaminimafɛn tɔni 78 hakɛ u ye o de minɛ jɛkulu in ni o ye office central des stupéfiants ye OCS ma u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bila in kalo 9 in kɔnɔna la ko a sɔrɔla u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw cɛbalen ninnu bɛ baara min na su ni tile yaasa ka se ka dɔrɔgu kɛlɛ an ka jamana territoire bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la colonel major Fuseni Keyita ale n'a ka cɛbalenw OCS ɲɛmaa ye ko olu ka baaraw n'u ka wulikajɔw su ni tile u bɛ ka caman fara a kan ko nɔn tɛ ɲɛnɛmafɛn minnu n'a bɛ ka don an b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ k'i bɛ ɲɛnɛmafɛn suguya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u b'a fɔ minnu ma ko cocaïne o u b'a fɔ min ma ko ashiti o u b'a fɔ min ma ni a furakisɛw tramadol ni a ɲɔngo ko olu ye wulikajɔ minnu dabɔ a kama ko o de bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka nin fɛn in kɛlɛ ɲɛnɛmafɛn mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka cɛnni lase sifinnakaw ma wa a bɛ kɛ sababu ye sɛmɛnɛ ka bandiya ani mɔgɔ buruja walew duguba kɔnɔna lakanabaliyaw ka o juguya kosɛbɛ OCS maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko san kalo 7 in kɔnɔ u ye tɔnniba minnu minɛ wa maa minnu bɛ yen nɔ ni u ye olu wele siganamaw ko a ta jɔ fo cɛ 430 hakɛ la o maaw la ko muso 87 bɛ a la u ye maa minnu minɛ maa 500 hakɛ kalo 6 in kɔnɔna la wa k'o kɔfɛ minɛli wɛrɛw bɛ ka kɛ tuguni OCS maaw yɛrɛ k'a fɔ k'a ka kan population bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ ani fo ka taa se sifinnakaw ka u wele k'u sensibiliser k'u kunnafoli sifinnakaw ka u yɔrɔ ma janya ka bɔ ɲɛnɛmafɛn ma bawo ko ɲɛnɛmafɛn bɛ kɛ sababu ye ka galama yɛrɛ de don sifinnakaw ka ɲɛta la a b'u ka diɲɛnatigɛ tiɲɛ k'a ladon bɔgɔ la k'a lanɔgɔ ko u b'a to bɛɛ kan k'i janto dɔrɔgu kɛlɛli maa kelen ka ko tɛ fɛn fɛn de bɛ yen nɔ maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ sigidaw kɔnɔna la an ka dɔrɔmafɛnw ko o kɛlɛ n'an ye sɔmina dɔrɔn an ka wele bila u ma yaasa ka se ka jamana in kɛ jamana ye sifinnakaw bɛ siniɲɛsigi ɲuman dilan yɔrɔ min na ka sɔrɔ u ma tiɲɛni ɲɛnɛmafɛn o kɔlɔlɔw ye kibaramete fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. marabolo kɔnɔna kibaruw la bafulabekaw bara arla k'a fɔ ko bafin ji yɛlɛla sanfɛ o ji bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase cikɛlaw ma ka sanga ni ɔktɔburu kalo tile 3 ye ko cikɛlaw foro 20 ɲɔngo ji donna o kɔnɔna bafulabe dugu min bɛ ni o ye bakurufata ye bakurufata ale bɛ fleuve bafin a bɛ o masurunya la manantali sira la arla k'a fɔ ji yɛlɛli a bɛ ka tiɲɛni kɛ cikɛfɛnw fɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ kaba ɲɔ ani tiga ni a ɲɔngo ko o caman ye gɛlɛya sɔrɔ mairie y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye bafulabe mairie ye ko wulikajɔw bɛ ka kɛ joona yaasa ka se ka fɛlɛ sɔrɔ ji ka yɛlɛli ko in na cikɛfɛnw olu bɛ ka tiɲɛni mun kɛ hakɛ mun kɛra dɔ kana fara a kan k'o la k'u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka ji yɛlɛli k'a ka tiɲɛni ka a kunbɛn a kana kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase cikɛlaw ka cikɛfɛnw ma nka an bɛ waati min na ko bi maa dɔw olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka ban kulukorokaw bara a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko ji hakɛ jigilen don ka sanga ni ɔktɔburu kalo tile 5 ye ji hakɛ ko a jiginna kosɛbɛ kulukorokaw bara la k'a fɔ ji ko a nana santirimɛtiri 595 la fɔlɔ n'a kun bɛ santirimɛtiri 634 na san 2024 ni waati kelen sango ni ɲina ko n y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ji jiginna o yɛrɛ k'a fɔ santimetiri 75 hakɛ o bɔra kɔnɔ o de kɛra kulikoro maa minnu bɛ jiko koɲɛ bunakun kan hydraulique direction olu ka kɔrɔfɔw ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na sankaw baara yɛrɛ la k'a fɔ ko kalan baaraw olu daminɛna ka sanga ni ɔktɔburu kalo tile 6 ye u ka kalansoba kɔnɔna la san akademi ani fo ka taa se kalanfaw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko n'a sɔrɔ kalanko maa caman kun jɔrɔn bɛ k'a fɔ ko a kana gɛlɛya sɔrɔ nka ko an bɛ waati min na ko bi kalan kɔni sera ka daminɛ kalanfaw ani kalandenw olu bɛ ka taa baw ko kalanfaw kun kɛn bɛ ka baarabilako kuma fɔ o yɛrɛ kun ye tile 2 kɛ a baarabila la k'a fɔ k'u ka musaka dɔw ka d'u ma ko musaka kunfɔlɔw olu sɔrɔla o de la ko kalanw daminɛna lafasalijɛkulu olu fɛ ko an bɛ waati min na ko bi kalanw daminɛna nka u b'u ka laɲini tɔ ɲini wa k'u b'a ɲini u ka musaka tɔ minnu bɛ yen olu ka se ka sɔrɔ yaasa kalan ka se ka kɛ ka sɔrɔ foyi ma don kalan kun kɔrɔ sifinnakaw ka se k'u ka kalan sɔrɔ kulukorokaw bara halisa arala k'a fɔ ko kalanso 100 ɲɔngo olu de datugura kulukoro mara kɔnɔna la ko ka sabu kɛ lakanabaliya ye kunnafoni mun n'a bɔra kulukoro akademi maaw yɔrɔ ko kalanso ninnu a ka baaraw gɛlɛyalen don bawo ko yɔrɔ caman bɛ yen nɔ mɛtiriw u siran bɛ ka taa ye ani fo ka taa se kalanso ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen siranna o de kɛra kalansow datugukun ye a bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya lase kalanso caman ma gundamukaw bara kalanfaw olu y'u ka tɔgɔladon kɛ ko journée de l'enseignant arala k'a fɔ kɛnɛ a kɛra kɛnɛ belebeleba ye bawo a daminɛ kɛra jɔnjɔn yɛlɛ kow ye ani fo ka taa se kadodiw ma ka jɔnjɔn di maaw ma ani attestation maa minnu ye baara kɛ minnu kan ka bɔ fondamentale la ka t'u yɛrɛ sɔrɔ sanfɛ kalanso lycée la ko attestation taara k'a di u ma kalanfaw ka don in ko a don kɛra journée de reconnaissance ye fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ani nisɔndiya ni a ɲɔngow o de kɛra gundamukaw ka kalansow olu dayɛlɛli ani fo ka taa se u ka nin ɲaɲali kalanfaw kalanko ɲɛmaaw denmansaw ani kalandenw bɛɛ lajɛlen taara fara ɲɔgɔn kan ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko fanga bɛ se ka fanga ka cogo di ko san kɔnɔ yaasa kalan ka kɛ kalan sabatilen f'a ka kan bɛɛ k'i ka kɛta kɛ masinakaw bara a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛ yen an bɛ don min na ko bi bawo ko a kɛn bɛ ka cikɛlaw ka olu kamana gan kosɛbɛ cikɛlaw ka malogosilaw an'u ka sɛnɛkɛ masiniw ni a caman bɛ baara kɛ ni taji de ye ko taji ti ka sɔrɔ ka kɛ cikɛ masiniw kɔnɔna la k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase cikɛlaw ma kosɛbɛ o de la cikɛlaw k'u kɛn bɛ ka wele bila mara ɲɛmaayaso fo ka taa se marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma ko fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka se u ka se ka taji sɔrɔ ka k'u ka
malo gosilanw ani fo ka taa se u ka sɔnnikɛ machine na ɲɔngo yaasa u bɛ se k'u ka ci kɛ baaraw kɛ cogo min na kebamte fan fɛ sɔrɔ ka taa an ka diɲɛ kunnafoli tɔw kɔnɔ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye funfalaki. Jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban. Diɲɛ kunnafoni kɔnɔna la an b'a daminɛ Surankaw bara maa 34 olu de bɔnna a nin na ani fo ka taa se maa caman ka yɔrɔ tiɲɛna ka sabu kɛ ji yɛlɛli o sababu ye ji bolofara mun bɛ ni o ye ni ye ko ni bule fara ni blanc kan a bɛɛ lajɛlen de yɛlɛla kosɛbɛ n'a kɛra sababu ye ka ji ka tiɲɛni da inondation ka o kɛ Sudan jamana marabolo caman kɔnɔ o de kɛra sababu ye k'u ka sirabaw caman tigɛ ni ka gɛlɛya ta ka a ɲɛsin yɔrɔ camanba ma maa nana masumalo ni o ye population ye maa caman de sababura jagoyara ka u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ ji ka tiɲɛni da jugumanba in ye n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ ani na ni ka maa dɔw ka o jogin. Kongo jamana kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko octobre kalo daminɛ a kɛra wulikajɔba ye jamana ɲɛmaayaso yɔrɔ bawo u ka sécurité ni o ye direction générale de la sécurité présidentielle ye ani fo ka taa se garde républicaine olu ye baara dɔw boloda baara mun ni a bɛ tali kɛ sifinaka dɔw bɛ yen nɔ ni u b'u wele ko bebe noire maa minnu ni u bɛ bandiya kɛ marifa ani fo ka taa se bese ni muru na ɲɔgɔn duguba kɔnɔnaw la ka taa dan da maaw ɲɛ u bɛ dɔw bana ka dɔw faga k'u ka minɛnw daraki u la o de la jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ ka kanali so olu ye nin hakilina in ta ba la ko yaasa ka se ka nin sifinaka ninnu k'u kɛlɛ duguba kɔnɔna la maaw kunu ka bolofɛnw ka se ka lakana ni kulu sifinaka ninnu ni bese ni muru ni a ɲɔngow b'u bolo n'u bɛ ka gɛlɛya lase maaw ma a camanba de lasagola an bɛ waati min na ko bi yaasa ka se ka duguba kɔnɔna lafiya k'u daga bɔ dugudenw da la. Sudafiriki jamana kɔnɔna la maa dɔ de minɛna ale ni a ka baarakɛlaw bawo olu bɛ baara kɛ foro kɔnɔ ko ferme baganmarala dɔw ko baganmarala ɲɛmaa ale de ye maa mun bɛ baara la a bolo ka o bila ka damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin maa dɔ ma n'o kɛra sababu ye fo ka taa o maa in bɔnɛ a nin na Maria ka gato arala k'a fɔ ko kiiritigilamaw olu de ye ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen wele fermetigi ka fara ka baarakɛla kan ko ɲumɛri la a y'a ka baarakɛla ka o la su k'o bila u sigiɲɔgɔnkɛ la ni ka o ti ka damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin a ma fo ka taa a bɔnɛ a nin na waati in na ko kiiritigilamaw kɛn bɛ ka
ni maa saba ninnu bɛɛ lajɛlen sigana maa saba ka u bɛɛ lajɛlen lasago fermutigiw ani fo ka taa se baarakɛlaw ma ka se ka u lasago ka kiri kɛ ni waati na o ni ɲangili min ka kan ko ka se ka o da u kan Kongo RDC jamana kɔnɔna la u ka kiri tigilamaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kiri dɔ bilala sen kan kiri mun n'a bɛ tali kɛ maa dɔw bɛ ni siga kɛr'u la k'a fɔ u kun bɛ ka bamanciya wale tigilamaw ka u kɔkɔrɔma don walima u kun ye bamanciya wale maaw ka maabaw ye nka u kun ladɔnnen tɛ u bɛ t'u dɛmɛ ka baara kɛ tribunal de ni maa kofɔlen ninnu ka u lasago ni k'u kiri ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ san 20 kaso k'u kɛ baw ko u ye wale minnu kɛ a bɛ ta bamanciya walew ani fo ka taa se ka nafolo ta k'a di bamanciya wale tigilamaw ma ni maa ninnu a yɛrɛla k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen san 20 kaso kiri tigilamɔgɔw kɛ mɛ ka o de ɲini ko ka o daw kun an bɛ waati min ko bi u bɛ kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka se ka u ye wale min kɛ k'u jɔ a kun kɔrɔ Alimaɲi jamana kɔnɔna la u ka maire muso dɔ bɛ yen nɔ ni u ka dugu RDEC o maire muso Iris Schalkzer ko ale de taara ye a joginnen bɛ ni muru ye ka sanga ni tarata donya ye a ka denbaya kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko u y'a ta joona ka taa n'a ye kɛnɛya tigilamaw ka bolo kan ni maire muso in u taara a joginnen sɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka du kɔnɔ maa mun ye nin baara in kɛ ani fo ka taa se maa minnu nɔ bɛ a ko la ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a la u ma se ka bugunatigɛ an bɛ don min na ko bi nka a maa kofɔlen ninnu k'a tun bɛ n'a fɔ u nalen kun don ka na maire muso in ka a bɔnɛ a ni la u ye muru de ta ka se a kɔnɔyanfan ma nka ko a sera ka se kɛnɛyaso la joona kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ye dɛmɛ don a ma sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ nin ko in a kun ye jumɛn ye maa jumɛn ye nin wale in kɛ ka se ka tɛgɛ da u kan Espagne jamana kɔnɔna la sangaso dɔ jɔtɔla de balila ka foron ni a kɛra sabu ye ka maa 6 ɲɔngo ka olu ko o sɛbɛkɔrɔ jogin nka ko maa caman fana bɛ olu ɲɛma dogolen an bɛ waati min na ko bi sangaso in jɔtɔla a ka bali ka foron Espagne kɔnɔna la ko kun jumɛn kɛra a sabu ye service d'urgence maaw olu sera ka boli ka na joona yaasa ka na maaw ka olu ka u kisi ko an bɛ don min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ kun jumɛn kɛra sangaso in a foroni ani maa minnu nɔ mana ye a ko la ka se ka a ko ka a bugunatigɛ Bulgari jamana kɔnɔna la yɛrɛla k'a fɔ maa 7 ɲɔngo olu de ni tora san ka tiɲɛni da o fɛ inondation san lahutaw ko olu de nana n'a kɛra sabu ye ka se ka taa se baarayɔrɔba caman ma ani sobaw caman ka gɛlɛya lase u ma ka sow caman furon wa ko o kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ maa 7 an bɛ don min na ko bi olu de nin tora la ani fo ka taa se maa caman bɛ yen nɔ ɲininiw bɛ ka se ka kɛ ka olu bɔ bɔgɔ jukɔrɔ dɔw ɲɛnɛma walima gɛlɛya mana se minnu ma a yɛrɛla k'a fɔ san hakɛ mun nana k'a taara fo milimetiri 200 ani milimetiri 250 ani 50 hakɛw la ko u ka marabolo caman kɔnɔ jango marabolo kɔnɔna minnu ni olu bɛ kɔajiya fanw fɛ kɔaji masurunya la gɛlɛya lasera olu de ma kosɛbɛ ni ka maa caman bɛɛ bɛ yen nɔ ka olu bololafɛnw ka u sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ ni de fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔmɛ an na an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn k'a fɔ an ni ce ja ni sugantili la ka aw kunnafoli lasera aw ma balimakɛ Vamara Berthe fɛ nɛgɛ karafe tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do.